Papi, efranene papi. Aw mun b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnamaya. Faut pour aider à travailler. Sinon, hein, puis. Il y a des boulot. Hein? Comment le money. Hein? Ah, money, faut aider là, mais faut aider là. Donc, faut le faire pour aider à travailler. Puis là, on va travailler, faut du mal. Comment? Qu'est-ce que c'est bon? Et que faut le jury doit revenir là. C'est mon meilleur et même mon frère. Papi, o kuma e taara ne ka kini ta gabugu kɔnɔ. Cɛ, se ka mɔgɔ fɔ min jogo mɔgɔ yɛrɛ. Ba e ka foli juru dɔ de bɛ ne la. O mu dumuni tɛ bɔ mɔgɔw na. O mu dumuni ye den jumɛn bɛɛ kuma dumuni kɛ yan. Fati ne ka tile labɔ ka bila gabugu kɔnɔ san nana sɔrɔ dumuni tɛ yen nɔ. Mɔgɔ si tɛ yan nɔ e ni ne fila kɔ. O sera ka ni jɔ k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna tan. Mɛ pɛrɛn-pɛrɛn kunna papi kuma caman nɛgɛ tɛ ne. E de taara ne ka dumuni ta ka du bɛɛ ma taga ta. O ɲɛ dumuni ta ka mun y'a cɛ. E bɛna mun de kɛ? Ne ko papi ne ye mun kelen de k'e la diɲɛ so sigi kɔnɔ n ye mun de k'i la. Mami bɛ fɛ ka ye mun ye na mami i yɛrɛ de ko man di. Cɛ fɛn ne papi ye ko man di. Papi, mɔgɔnfin bɛ se ko dɔ la i b'i tɔtɔ dɛ. Depuis ne sen donna nin du in da fɛ ne ma hɛrɛ sɔrɔ e papi bolo. A t'i bolo ko siranya don ou bien fɛn wɛrɛ de don wa? Ou bien a bɛ kɔnɔ ko ne minɛna jɔnya juru de la ka na ne ye aw ka so kɔnɔ yan nɔ. E bɛ k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna. E tila mun n bɛ pɛrɛn-pɛrɛn kunna papi e ko cogo di? N bɛ pɛrɛn-pɛrɛn kunna e ko cogo di? I kɛ cogo dɔn dɛ. E ko cogo di ka n'i tɛgɛ firifiri ne ɲɛkɔrɔ ni tulo bɛ ne la? I k'i kɔlɔsi ne la i tulo bɛ ne la? A tɛna si k'e tɛ ne y'a mɛn wa? E bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de? Papi ye mun mɔgɔ sugu ye? Tɛ sabali. Papi, e fila nene papi. E fila nene papi. Papi e fila nene papi. Papi e fila nene. Papi e fila nene. Papi. Papi e fila nene. Papi. A bɛɛ tɛ papi de ya? Mun kɛra? Ne nana sisan n taara n ka dumuni lajɛ gabugu kɔnɔ n b'a sɔrɔ dumuni tɛ n bɛna n b'a ɲininka n ko papi n ko dumuni e de ne ka dumuni ta k'a dun wa? Diɲɛ kuma tɛ kuma ye papi ma min fɔ ne ma dɔgɔyalima o. A tila ka mun sɔrɔ ka fɔ ne ɲɛna tuguni ko ala yɛrɛ de ma ne da ka ne ko diya ale. Wallahi ma sɔrɔ ka ɲɛ. I kun kan ka muru de ta dɔrɔn ka papi da dɔrɔn k'a kan tigɛ de. E ya? Mami ne ma fɔ i ye mun? Tiko. Fati ne kɔni bɛ kuma kelen de fɔ
Papi ka ko a bɛ deli ka fɛn fɛn kɛ ne à partir d'aujourd'hui ne tɛna si accepter tuguni yakili tɛ fɛn fɛn na bɔ bi ta kɔfɛ e ni an bɛ ɲɔgɔn na de a b'i ma togo togo mami ye den de don o bɛ ma so la sa papi ye ne tɔɔrɔ ne kɔni ala n'an kɛ ne ko e bolo k'i filan de ma ne ma deli k'a f'i ye n'i ba don i ma foyi yɛlɛ a m'i jɔn de i b'a ko fin dɔ wa n'a y'i sɔrɔ sen ma i bɛ fɛn ba taara den ma i baw olu de ye kɛlɛkɛɲɔgɔn ye i bɛ sɔrɔ k'i ka wa murubaliya ni impoliya min bɛ la a b'i bolo yan I ka dangaden jɔlen i b'a fɔ ko n k'a ɲini ne ko papi fo t'e ta ba i fari bilenbilennen lajɛ yɔrɔ ɲɛ bɛ mami turu cogo la n'i ma muru baliya dabila mami na a b'i jigi faga fu ni da b'a denya in tɛ e tɛ se fosi den kelen de la han ko mami mi yanno kala yɛrɛ ma mami ko jɛ mami ɲininka n'a sɔrɔ e ko ka da yan kɔngɔma mami se e faso la yan koyi wa minɔgɔma se e faga so yan sababu de ye mami se e faga so yan sinɔn e faso ma wusa n'aw faso ye i yɛrɛ den dusumaw ka fasoko kuma fɔ e dusu t'an den fɛnɛ ka fɔ k'e bɛ fasoko kuma kɛlɛ kɛ fasoko kɛlɛ bɛnnen do e la bilayi mami ye mɔni de don la ne tɛ mami ye walahi ni ne de tun do bi papi ne tun bɛ muru don e kɔnɔ k'an jɔ da la i fa ni ba tun bɛ taa ne dajugu ka so la e ye mun den sugu ye wa fo ka den ka dumuni o ti ban e ma dumuni kɛ ne ye dumuni di e ma siɲɛ joli yan bi denni ka dumuni min datugulen don n'i m'o kari kɔnɔ i tɛ lafiya e ya bilayi ala y'e ta tiɲɛ dangaden tɛmɛ ka bɔ an so kɔnɔ i ma tɛmɛ yan ayi papi kɛra fali i kɛlɛkɛjɔgɔn foyi tɛ la fɛn ni baw ne ko waati ŋa ne ma papi ko in na a kuma yɛrɛ tɛ se ka wuli bilen cɛ mana wuli ko papi muso mana wuli ko papi denmisɛn mana wuli ko papi ala ka lasigi ko ɲuman papi sinɔn ne yɛrɛ fati kun tɔnɛnen ninnu papi ko in na walahi ni ɲɛ tana de mami so in kɔnɔ yan walahi mami tɛ taa i bɛ tila ka murubaliya la k'i ɲɛsin yan mami tɛ taa mami tɛ bɔ so in kɔnɔ e kama dangaden fo ka den aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Maju Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli